Kalan kɛ an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan kɛ kuranɛ kalan kɛ ko an ka kalan an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan a hadisa kalan kɛ ko an ka kalan an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم وفقنا بمنك للصواب an balima silamɛw an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu Allah subhanahu wa ta'ala min ni dan tɛ ayiwa a la ka sɔli kɛ an kuntigi Muhamadu kan a n'a dunkɛ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛn sawaba ma ala k'an nɛnkun sabati ala k'an dusukun sabati ala k'an sufɔn sabati tiɲɛ fɔli kan ani tiɲɛ baara kan allahumma amin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ɛɛ an bɛ walahanda min na ni o ye mafhumul bid'a an bɛ tɛmɛ ni o don kɔ walahanda tɔ ye sigi tɛmɛnen na an y'a yira k'a fɔ ko kura minnu bɛ kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna la walima diinɛ kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka tara ayiwa sigiyɔrɔma damadɔ ma ko kura minnu bɛ na bɔn zena ni nɛsi jɛlen ma fɔ a la ayiwa an ka sariya gafew kɔnɔna la n'o bɛ a kiri bange an y'a yira k'a fɔ o bɛ tila ka tara kilayɔrɔma saba ma kilayɔrɔma fɔlɔ ko minnu na a bɛ senti adamaden ka donyɔrɔ tɛ o la o ye ala yɛrɛ ka ko dilannenw ye an ye misaliya dɔ fɔ o la filanan o ye adamadenw yɛrɛ ka ko dilannenw ye bɔn o bɛ tila sigiyɔrɔma fila kelen o ye ko dilannen ko kura sentilen minnu ni a nana maa minnu ka bolo kan maa minnu tɛ silamɛw ye an ye misali dɔ fɔ o la misali sabanan ani laban o ye ko kura minnu sentila silamɛw yɛrɛ ka bolo kan diinɛ yɛrɛ fana kɔnɔna la dɔw y'a yira k'a fɔ awa taasira ninnu ka ɲi o tuma an ye misali mugan ani misali kelen fɔ o la bon sisan walahanda min bɛ yen walima an bɛ se k'a fɔ nɔkta min bɛ yen o ye ikhtilafu manahijil ulama'i fi ta'amuli ma'a nawazil mustajiddat sisan o ko kura minnu filɛ nin ye ni dalilu jɛlen tɛ u la sariya gafew kɔnɔna la ni o ye kuranɛ ani hadisa ye o tuma dɔnnibaaw bɛ a bila minɛn jumɛn kɔnɔ dɔnnibaaw bɛ o ko kura ninnu bila minɛn jumɛn kɔnɔ o nɔkta de bɛ sisan أكو إن المتتبع للساحة الإسلامية يجد اختلافا كبيرا بين علماء المسلمين في التعاطي مع النوازل المستجدات والبدع المحدثات من أمور الدين ويمكن حصر خلافهم في فريقين ni mɔgɔ min ye waqi'u la ye n'o ye silamɛw ka kɛnɛ kana ye n'i ye dɔnnibaaw jateminɛ ko kura ninnu na i b'a ye u bɛ tila ka taga sigiyɔrɔma fila ma ko kura minnu bɛ kɛ diinɛ kɔnɔ a kun tɛ yen nɔ alakira tile la a kun tɛ sahabaw tile la ko kura ninnu nana a ma mɛn bɔn walima a mɛnna ka na mɛ a kɔni a ma kɛ alakira kɔni ɲɛna a ma kɛ sahabaw ɲɛna tabi tabiina a ma k'olu ɲɛna o ko kura ninnu dɔnnibaaw b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ dɔnnibaaw bɛ tila ka taga sigiyɔrɔma fila ma o la الفريق الأول يرى أن كل محدثة في الدين لها حكم يناسبها dɔnnibaa gurupu sigiyɔrɔma fɔlɔ Olu ka faamuya y'a yira k'a fɔ ko kura min bɛ kɛ diinɛ la, ko kura o ko kura n'a kun tɛ yen fi sadri al-awwal, n'an b'a fɔ ko salafu salihinaw ka waati, a kun tɛ yen, a sentila diinɛ la, ko kuma ko kiiri dɔ de bɛ d'a ma, kiiri min n'a bɛ ɲɔgɔn ta, an tɛ sina ka a fɔ ten ko haramu don la. O ko bɛ juger k'a ɲɛmajɔ kiiri min n'a bɛ ɲɔgɔn ta, ko o kiiri di a ma. Ko kura bɛɛ tɛ bila filibantiya minɛn kɔnɔ, a bɛ lajɛ de, ayiwa, ani minɛn min ka kan k'a bila o minɛn kɔnɔ. O ye mɔgɔ fɔlɔ, groupe fɔlɔ ka hakilina ye. ومن أوضح أدلتهم على ذلك استقراء طريقته صلى الله عليه وسلم وطريقة أصحابه رضي الله عنهم في التعامل مع المحدثات المستجدات، فقد كان صلى الله عليه وسلم يقبل بعض محدثات أصحابه رضي الله عنهم ويقرهم عليها، وينكر عليهم بعض محدثاتهم ويردها. U ka dalu dalu min b'u bolo la, a dalu ka ca. Dalu ninnu dɔ ye parce que ni Alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, Alakira a n'a ka sahabaw, ko kura minnu n kun bɛ na ni a kun tɛ yen, ni sahabaw bɛ a kɛ, Alakira kun bɛ o juger cogo di? O tuma ko waati dɔ la, sahabaw mana ko dɔ kɛ, fɛn min kun tɛ yen, fɛn min awa aya ma jigin a la k'a ɲɛfɔ, ni sahabaw y'a kɛ, waati dɔ la Alakira kun bɛ a dɔw minɛ, Alakira kun bɛ dɔw minɛ, mais dɔw bɛ a b'olu lasegin, a b'u fara ka b'o ma. O tuma Alakira yɛrɛ fana kɔfɛ, a ka sahabaw ridwanullahi alayhim, olu fana ye baara kɛ o cogo kelen na. U bɛ ko kura dɔw minɛ k'a lasabati, ayiwa, k'a yira k'a fɔ u bɛ bɛn, u bɛ dɔw lasegin k'a yira k'a fɔ o tɛ bɛn. Bon, nin bɛɛ misaliya bɛ na ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma. Nin ye ɲɛbilaw de ye, a bɛɛ misaliyaw bɛ na. Alakira ka sahabaw ye ko kura minnu kɛ, Alakira ye dɔw minɛ, a ma dɔw minɛ, ani sahabaw fana, ko kura minnu nana, u ye dɔw minɛ, u ma dɔw minɛ. A bɛɛ misaliyaw bɛ na ɲɛfɛ, a caman. Minnu y'a yira k'a fɔ ko ko kura bɛɛ tɛ bila filibantiya minɛn kɔnɔ, u ka dalu dɔ ye hadis rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: man sanna fil islami sunnatan hasana, al hadith. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ni mɔgɔ min ye taasira ɲuman senti silamɛya kɔnɔ, o kuma a baraji b'i ye. Maa o maa mana o ɲuman kɛ, i b'o tigilamɔgɔ ka baraji dafalen ɲɔgɔnna sɔrɔ. Wa o contraire don, ni maa o maa fana ye taa jugu sira senti silamɛya kɔnɔna la, fɛn min kun tɛ yen, mɔgɔw kun t'a dɔn, o kuma a jurubu b'i ye. Wa maa o maa bɛ o taasira jugu in ta, i bɛ dɔ sɔrɔ a kɔlɔlɔ la. Kuma hadisa in, awa, a sahalen don. O kuma ni Ala sɔnna, almudayiquna li ma'na albid'a, minnu b'a yira k'a fɔ ko bid'a ɲuman tɛ yen, u b'a essayer k'u bɛ ni hadisa in yɛlɛma ka bɔ a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ la, dɔnnibaaw bɛnna min kan. Ni Ala sɔnna, kuma bɛna boli o bɛɛ kan ɲɛfɛ. Bon, mɔgɔ minnu ka taasira ye nin ye, k'a fɔ ko kura mana na, an b'a ɲɛmajɔ k'a lajɛ sariya kɔnɔ ka don, a bɛ lafi faamuya la, o tuma an b'a lajɛ a kan ka bila minɛn min kɔnɔ, an bɛ sɔrɔ k'a bila o kɔnɔ. A ko: waqad taraktu wasfahum fi hadha alkitabi bilmuwassi'ina li ma'na albid'a. Bon, a y'olu tɔgɔ kɛ ko almuwassi'una li ma'na albid'a, mɔgɔ minnu fɛ bid'a kɔrɔ fɛɛrɛlen don. O kɔrɔ, ko kura min n'a bɛ f'a ma ko bid'a, a bɛ se ka kɛ ɲuman ye, a bɛ se ka kɛ juguman ye. لأن حكم البدعة عندهم تشمله الأحكام الخمسة, parce que olu ka faamuya la, ko kura mana na diina kɔnɔna la, sariya silamɛya kiiri duuru ninnu, awa, a bɛ se ka kɛ o dɔ la kelen. Sariya kiiri duuru ye jumɛn ye? O ye wajibiya ani mustahabuya, ayiwa, ani haramuya, ani makuruya, ani awa dagali, fɛn min dagalen don. O b'a fɔ o de ma ko al-ahkam, ayiwa, at-taklifiya al-khamsa. Fɛn fɛn silamɛya ka kiiri ye, a tɛ bɔ nin duuru kɔnɔ. I ma kɛ wajibi ye walima kɛ mustahabu ye, o ye min kan ka kɛ, sariya y'a ɲini fɛ an ka fɛn min kɛ, o tuma a ka kɛ wajibi ye walima a ka kɛ, ayiwa, mustahabu ye. Sariya y'a ɲini an ka fɛn min to yen, i ma ka kɛ haramu ye walima a ka kɛ makuruhu ye. Ni min t'o si, a ma fɔ an k'a kɛ, a ma fɔ an kana to yen, u b'a fɔ ma al-mubah. O kuma o de ye duurunan ye. Kuma nin bɛ fi ilmi usul. O kuma olu ko sisan ko kura fana bɛ bila o minɛn de kɔnɔ. I m'a ka kɛ wajibi ye, walima a ka kɛ mandubu ye, walima a ka kɛ ayiwa haramu ye, walima a ka kɛ makuruhu ye, walima a ka kɛ mubah jaiz. O kuma olu ye bid'a kɔrɔ fɛrɛ. Al-fariqu thani, groupe filanan, yara anna kulla muhdathatin fi ad-din bid'atu dalalatin. Groupe filanan, dɔnnibaaw sigiyɔrɔma filanan, olu y'a ye k'a fɔ ko kura o ko kura mana na diinɛ la, a bɛɛ filibantiya mutlaqan, a bɛɛ ko o ko n'a kun tɛ yen, ala kira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ, o mana kɛ ko kura fasugusi ye, o bɛɛ filibantiya ye. Wa min abrazi adillatihim ala dhalika hadithu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Rawahu Muslim. O kuma hadisa min bɛ o bolo la, o ye ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ko kuraw, kow la juguman, kow la min ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, o ye ko kuraw ye. Ko kura minnu bɛ senti diinɛ kɔnɔna la, ko de ka jugu ka tɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen kan, parce que ale yɛrɛ bɛ dankari diinɛ la. Ko kura bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ bid'a, wa ko bid'a bɛɛ lajɛlen filibantiya, wa ko filibantiya bɛɛ lajɛlen fana bɛ tasuma kɔnɔ. Kuma ala kira de ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam, a sahali don. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa ala kira kelen sallallahu alaihi wasallam ale de ko tuguni ko maa o maa n'i ye ko dɔ senti anw ka nin ko in na, ni o ye silamɛya ye, i nana ni ko dɔ ye silamɛya kɔnɔ min kun tɛ ka kɔrɔ, i y'a faamu, ko fa huwa raddun ay mardudun, segin fɛn dɔ, a bɛ segin ka taga i ma. O kuma a junubu n'a masiba a bɛ bi i yɛrɛ kan. Wa qad taraktu wasfahum fi hadha alkitabi bilmudayiqina lima'na albid'a. O kuma mɔgɔ minnu ka taasira nin ye k'a fɔ ko kura o ko kura ɲɛnabɔli t'a la, fɛn o fɛn ni ala kira ma kɛ sababu b'a k'a bɛɛ filibantiya, mɔ ma bɔ mɔ la, a y'olu tɔgɔ kɛ ko almudayiquna lima'na albid'a, mɔgɔ minnu bɛ bid'a kɔrɔ koro. Bid'a ye fɛn kelen dɔrɔn de ye. Li'anna hukm albid'ati indahum alhurmatu faqat, parce que olu ka faamuya la bid'a n'a fɔra nin ye bid'a ye dɔrɔn a banna, haramu don, a banna, kuma fila t'a la. O kuma ko kura minnu bɛ kɛ diinɛ la, dɔnnibagaw ka yecogo la, o bɛ tila ka taga nin sigiyɔrɔma fila in de ma. Sigiyɔrɔma fɔlɔ, olu b'a ye k'a fɔ a bɛ bila sariya minɛn kɔnɔ, an b'a bila ɲɛmajoli na, kiiri duuru min bɛ silamɛya kɔnɔ, an b'a lajɛ ani min ka kan an bɛ o d'a ma. O kuma olu ka faamuya la bida ɲuman bɛ yen, bida jugu bɛ yen. Mais minnu ye bida kɔrɔ koron, olu fɛ ko kura o ko kura mana na diinɛ la, a bɛɛ haramu, a bɛɛ filibantiya. Bon, o kuma a ko sababu l'ikhtilaf, dɔnnibaaw tilala o ko kura, dɔ b'a fɔ a bɛ se ka kɛ bida ɲuman ye, dɔ b'a fɔ a bɛ se ka kɛ bida jugu ye, dɔ b'a fɔ la ko kura kɔni bid'atu dalala, a bɛɛ filibantiya. Bon, ko o fɔɲɛ in sababu ye jumɛn ye? يرجع السبب في هذا الاختلاف المحتدم من وجهة نظري إلى عدم تحرير معنى البدعة في الدين بشكل واضح لا لبس فيه ولا غبار عليه. أكو عليك فاميلا عليك يليلا وفوين سابو يميني parce que bid'a yɛrɛ kɔrɔ de ma dɔn fɔlɔ bitahdid, bid'a yɛrɛ yɛrɛ fɛn min ye o ma dɔn. يفهم. ففي الوقت الذي يتريث فيه بعض العلماء قبل الحكم على المحدثة الجديدة بالبدعة يسارع بعضهم الآخر فيحسم الأمر فيها دون حاجة إلى البحث والنظر، إذ قد استقر عندهم أن كل محدثة بدعة. أليكو باسكي بدعة أليكا فاميلا فونيونيالين سابوي ميني بدعة يرد كورما دون فلا بدعة يرد فيم يرد ورما دون parce que ka sabu kɛ ni ko kura nana dɔnnibaa dɔ bɛ ɲɛmajɔli kɛ k'a lajɛ a kan ka bila minɛn min kɔnɔ, mais i bɛ taa sɔrɔ dɔnnibaa wɛrɛ fana bɛ yen o tɛ ɲɛmajɔ kɛ, o kɔni bolo dɔrɔn o b'a bila haramuya minɛn kɔnɔ biduni ayi bahasi wa biduni ayi dalil mabuniyin, ayiwa k'a sɔrɔ a ma kiiri fɔ kiiri min mabuniyin ala dalilin awa wadihin. O tuma ale ka faamuya la dɔrɔn, ko kura bɛɛ bida. Tuma ale ka faamuya la ko o de ye sɔsɔli in sabu ye. Hakilina jiginna, an ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ, waati bɛɛ a tun bɛ nin kuma in fɔ: mankan min bɛ yen sunna bid'a ko, mankan min bɛ yen nɔ bid'a ko la, ko bid'a yɛrɛ de kɔrɔ yɛrɛ ma dɔn fɔlɔ. Bid'a yɛrɛ ye fɛn min ye dɛ, k'o de ma dɔn. N'o dɔnna don o don, an bɛ mankan kɛ fɛn caman na, bid'a don, bid'a tɛ, ko mankan in bɛ ban. Bon, n'i y'a lajɛ, nin dɔnnibaa in fana filɛ k'o kuma kelen de fɔ. Mais hakika yɛrɛ la, n'i ye waaqiw yɛrɛ lajɛ, n'i ye silamɛw yɛrɛ ka kɛwale yɛrɛ lajɛ kɛnɛ kan, o tɛ lafi dalu la. Bida yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ? Sunna ye fɛn jumɛn ye? Sunna ye fɛn jumɛn ye? Bida ye fɛn jumɛn ye? Bon, ni a fɔra ko sunna, u b'a fɔ Ala kira tun bɛ min kan, a ka sahabaw tun bɛ min kan. Mais o ye jumɛn ye? Sunna de ye Ala kira tun bɛ min kan, a ka sahabaw tun bɛ min kan, salafu salihuna tun bɛ min kan. Kalamul jamil jidda lil ghaya, a bɛ wajib silamɛ bɛɛ lajɛlen kan. Ala kira tun bɛ min kan, sahabaw tun bɛ min kan, salafu salihuna tun bɛ min kan, maa ɲuman tɛmɛnenw, i ka o nɔ minɛ siburan bi siburin. Mais o ye jumɛn ye fɔlɔ? Bon, Ala kira tun bɛ min kan, i bɛ taa sɔrɔ masala dɔw bɛ yen nɔ, masala fiqhu, masala kɔnɔ, alabato dɔw kɛcogo la, kɛcogo joli joli bɛ fɔ a la, k'a a bɛɛ lajɛlen hadisi sahalenw bɛ yen. A bɛ sabati k'a fɔ Ala kira ye nin kɛ, a y'a kɛ nin kɛcogo la. Ala kira y'a kɛ, Ala kira delila k'a kɛ, a y'a kɛ nin kɛcogo la. Ala kira delila k'a kɛ, a y'a kɛ nin kɛcogo la. Bon, sisan, est ce que e bɛ se ka kelen ta o la k'a fɔ Ala kira kun b'o de kan ka tɔ in to yen wa? A ye kɛcogo dɔ kɛ, e b'o kan. O fɛn kelen, Ala kira y'a kɛ kɛcogo wɛrɛ la, mɔgɔ wɛrɛ b'o kan. A y'a kɛ kɛcogo, mɔgɔ wɛrɛ b'o kan. A bɛɛ lajɛlen dalu sabatilen don. O tuma, ni e ye ta in dɔrɔn ta k'o kɛ sunna ye ka tɔ in bɔ a la, est ce que o faamuyara? O tuma, sunna yɛrɛ ye fɛn min ye, o ma dɔn fɔlɔ. Bida yɛrɛ fana ye min ye, o fana de ma dɔn. Bida yɛrɛ kɔni ta, o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen, parce que ni a fɔra Ala kira ma min kɛ, sahabaw ma min kɛ, o de ye bida ye. N'o de kɛra bida, wa kullu awa kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin fi nar, n'o o kayida de kɛra, o tuma bida de mana kɛ, bida min ye filibantɛ ye, n'o kayida de kɛra, Ala kira ma min kɛ, sahabaw ma min kɛ, o de ye bida ye. Wa n'i y'o kɛ, i bɛ tasuma la. Aa, n'o kɛra, e yɛrɛ min bɛ k'o fɔ, ni Ala y'i juge n'o ye, i yɛrɛ arijana na haramu ye kan dɛ, waliyazu billah, parce que e yɛrɛ bɛ ka ko caman kɛ, Ala kira ma kɛ, sahabaw ma kɛ. O tuma, bida ye jumɛn ye? Sunna ye jumɛn ye? Fo de ka dɔn bi dabt, a ka faamu. N'a faamuna, mankan bɛ fɛn caman na, ɲɔgɔn dakolo jaro mankan ko tɛ. Ala ka dɔnni faamuyalen di an ma. A ko ولذلك فإنني أعتقد جازما أنه إذا تم تحرير معنى البدعة في الدين بصورة جلية واضحة، فإن كثيرا من الاختلاف سوف يزول ويندثر. نعم، a filɛ k'o de fɔ. O tuma, ale yɛrɛ ka faamuya la, ni bid'a yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ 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 n'o faamuyala mi'a fil mi'a, ko caman bɛ yen, silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la ko caman kunna, mankan na ko caman kunna, mankan in bɛ ban pewu. I y'a faamu? O tuma, sɔsɔli min bɛ dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ, surtout an ka nin waati laban in na, ni nin mafuhu min faamula, a bɛ kɛ sababu ye u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ka diina dɛmɛ, parce que madama n'aw yɛrɛ nin bɛ ka fɛn dɔ kɛ, e ko bidaa tɛ, e b'a fɔ i bɛna n'i ka dalu ye k'a yira k'a fɔ bidaa don. Min bɛ k'a kɛ, o n'a ka dalu bɛna k'a fɔ ko bidaa tɛ. Ayiwa, aw b'o to o ɲɔgɔn sama sama la, silamɛw lafi bɛ fɛn caman na. Aw ka nin ɲɔgɔn awa sama samali bɛ kɛ sababu ye ko ayiwa o pɛrɛdi ma. Mankan diina kɔnɔ, nafa foyi t'a la. Sɔsɔli bɛ diina la, naam, a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, al-ikhtilaf o bɛ yen nɔ, o tɛ bi ko ye. Depuis Ala kira tile, o bɛ yen nɔ. Sahabaw ye ɲɔgɔn, sahabaw fɔra ɲɔgɔn kɔ masala caman na, o tɛ ayiwa lebu ye diinɛ la. Mais olu ta kɛcogo a n'anw ta kɛcogo, u ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Ne ko min, o de don, dɔ wɛrɛ tɛ, n ta in de don. N'i y'o kɛ, alhamdulilahi rabbil alamin. N'i m'o kɛ, i ni hɛrɛ tɛ. Huna almushkila, huna almushkila. O tuma ko ni وإذا لم يتفق العلماء على معنى واضح للبدع الشرعية المذمومة فليس أمامهم إلا أن يعذر بعضهم بعضا وأن يحصر اختلافهم في إطار المحاورة والمناقشة وألا يتعدوه إلى اختلاف القلوب وتفرق الكلمة. O tuma n'an ma bɛn bid'a jugu yɛrɛ de fɛn min ye, n'an ma bɛn o kan, o tuma k'an ka ɲɔgɔn lazura minɛ, an ka ɲɔgɔn lazura minɛ, walima an ka munakasha kɛ, ka munazara kɛ, ka ɲɔgɔn discuter. A e ko ni awa nin ye bid'a ye, ha, i ka dalilu ye jumɛn ye? E ko bid'a tɛ, i ka dalilu ye jumɛn ye? O tuma a ka dan o ma, a kana se ɲɔgɔn juguya ani ka wa sɔsɔli banbali, a kana se o degré ma. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛn sababa ma. Ni o bɔra yen, o tuma a kun ye ninnu minnu fɔ, nin bɛɛ kun ye ɲɛbila ye yanni i ka don bida yɛrɛ kuma kɔnɔ. Muqaddimatu minnu bɛ yen, n'i kan k'o bila fɔlɔ yanni ka don, nin kun y'o ye. Sisan a bɛna don معنى البدعة في اللغة والشرع، فصل sabanan kɔnɔ. معنى البدعة في اللغة والشرع، bida yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye arabukan na ani sariya la? Sariyatigiw mana fɔ bida, a kɔrɔ ye jumɛn ye? معنى البدعة لغة، ma ye nin fasulu in kɛrɛkɛrɛ ni o ye bida kɔrɔ lɔgɔ la, arabukan yɛrɛ tacogo la ani sariya la. وتحرير محل النزاع، ani k'a fɔ nin ye bida ye, nin tɛ bida ye, sɔsɔli yɛrɛ bɛ dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ nukta jumɛn na, a bɛna o dantigɛ. Fɔlɔ, bida kɔrɔ ye jumɛn ye arabukan na? البدعة في اللغة هي كل ما أحدث واخترع أولا على غير مثال سابق، سواء منها ما يتعلق بأمور الدين عقائده وعباداته ومعاملاته، أو ما يتعلق بشؤون الحياة بشؤون الدنيا والحياة مما لا صلة له بالدين. ما بدعة kɔrɔ arabukan na, o ye fɛn o fɛn ko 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 kura sentile, fɛn min kun tɛ ka kɔrɔ, fɛn min kiriyala ka sɔrɔ ɲɔgɔnna t'a la. Nin fɛn filɛ nin ye, a ɲɔgɔn ma deli ka dilan, nin ɲɔgɔn ma deli ka bɔ, a modèle foyi tɛ yen. A bɛ fɔ de ma ko bid'a lugatan arabukan na. Bid'a kɔrɔ de fɛn min kun ɲɔgɔn tɛ yen, nin y'a siɲɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye a ka dilan. A kɛra diinɛ ko ye wa, aqida fanfɛla n'o ye tawhidu ye, ani alabatu fanfɛla, ani baarakɛɲɔgɔnya fanfɛlaw, a kun tɛ yen ka kɔrɔ. Walima a bɛ se ka kɛ ɲɛnamaya ko don, diɲɛ ko don, ɲɛnamaya ko don, diinɛ ko tɛ. Bida bɛ fɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. Ko kura min kun tɛ ka kɔrɔ, a kɛra diinɛ ko ye wa, a ma kɛ diinɛ ko ye wa, a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko bida arabukan ta cogo la. ومنه قول الله عز وجل بديع السماوات والأرض، nin bɛ suratul Baqara kɔnɔ aya 117, ani suratul An'am a b'o fana kɔnɔ aya 101. Ala badi'u samawat, Allah subhanahu wa ta'ala de ye sankolo daba ye, sankolo daba ye, wal ard ani dugukolo. Qurtubi ko في تفسيره أي منشئها وموجدها ومبدعها ومخترعها على غير حد ولا مثال، وكل من أنشأ ما لم يسبق إليه قيل له مبدع. قرطبي ko a ka tafsir kɔnɔ, a ko badi'u samawati, sankolo daba Ala, sankolo daba de Ala, k'a kɔrɔ ye Ala de y'a da k'a lasɔrɔ, k'a créer, ɲɔgɔnna t'a la. Maa si ma deli ka awa sankolo da Ala ɲɛ. Ala ma fɛn foyi lajɛ ka sankolo da k'a kɛ i n'a fɔ kɛcogo. Donc Ala yɛrɛ de ka fɛn kiriyelen ye sankolo ye, donc ɲɔgɔnna t'a la. Ni maa o maa n'i ye fɛn dɔ dilan, fɛn min ɲɔgɔn tɛ yen, a bɛ fɔ o ma ko mubdi, créateur, ka fɛn dɔ créer fɛn min kun tɛ yen, o de bid'a ye arabukan na. ومنه قول الله عز وجل قل ما كنت بدعا من الرسل. Suratul Ahqaf. Ala kira a ko a f'u ma, a fɔ kafiru ɲɛna o ko ne tɛ kira fɔlɔ ye. Qurtubi ko a ka tafsiri kɔnɔ tuguni, ay ma kuntu awwala man ursila qad kana qabli rusulun. O bid'a kɔrɔ yan nɔ ko fɔlɔ, ayi, n tɛ kira fɔlɔ ye, kiraw cira ka kɔn ne ɲɛ. Aw bɛ ka fɛn caman ɲini ne fɛ ko ne k'o kɛ, kira tɛmɛnenw m'o kɛ, o kira tɛmɛnenw kun awa n tɛ ten. O tuma a ye kira tɔw bila minɛn min kɔnɔ, a ye ne fana bila o minɛn kelen kɔnɔ. Mɛlɛkɛ tɛ n ye, jinɛ tɛ n ye. O tuma bid'a kɔrɔ yan nɔ fɔlɔ, n tɛ kira fɔlɔ ye, kiraw awa tɛmɛna ka kɔn ne ɲɛ, ne ɲɔgɔnnaw tɛmɛna. ولم يقع خلاف بين العلماء على أن البدعة اللغوية بمعنى الاختراع على غير مثال سابق قد تكون ممدوحة أو مذمومة في الشرع، أي إنها تشملها الأحكام الشرعية الخمسة: الوجوب والاستحباب والجواز والكراهة والحرمة. A ko fɔɲɔgɔnya tɛ dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ fɛn min ye bid'a lughawiya ye, fɛn kura min n'a créé la k'a sɔrɔ ɲɔgɔnna t'a la, a bɛ se ka kɛ fɛn tanunen, i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ fɛn lagosilen cogo min na sariya kɔnɔ, k'a sabu kɛ a bɛ bila sariya minɛn duuru in kɔnɔ, n'o ye kiiri duuru in ye. I ma a ka kɛ wajibi ye, walima a ka kɛ ayiwa fɛn kanunen, walima a ka kɛ haramu, walima a ka kɛ makuruhu, walima a ka kɛ fɛn dagalen. O tuma a bɛ na ni nususu caman ye nin na ɲɛfɛ bi izni Allah subhanahu wa ta'ala. معنى البدعة المذمومة شرعا. O tuma bid'a lagosilen, o ye jumɛn ye? O kɔrɔ ye jumɛn ye? Sariya ye, silamɛya bid'a min lagosi, n'a fɔra ko bid'a min dalalatun wa kullu dalalatin fi nar, n'a fɔra bid'a min ye filibantiya ye, wa filibantiya min n'a bɛ tasuma kɔnɔna la, o ye bid'a qualité jumɛn ye? A ko al bid'atu fi shar'i hiya al muhdathatu al mukhtara'atu allati tukhalifu usul ad-din wa tusadimu nususahu wa takhtassu bil umuri ad-diniyya wa la tata'allaqu bi shu'un al-hayati allati unitat bi masalih al-ibadi wa ma'ashihim. Bid'a la gosilen sariya kɔnɔ, o ye fɛn kura min n'a créé la diinɛ kɔnɔna la, ɲɛnamaya kow tɛ, ɲɛnamaya kow ani ayiwa diɲɛ kow, n'a sɔrɔ min tɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni ye, ayiwa sariyatigiw t'a fɔ ma ko bid'a jugu. Fɛn min ye diinɛ ko ye, a bɛ fɔ de ma ko bid'a jugu. Mais fɛn min fana don, a k'a sɔrɔ a bɛ silamɛya, a bɛ diinɛ lasiliw fɔ ɲɔgɔn ɲɛ, a bɛ diinɛ lasiliw fɔ ɲɔgɔn, a bɛ kuranna fɔ ɲɔgɔn ɲɛ, walima a bɛ hadisa fɔ ɲɔgɔn ɲɛ. I y'a faamu? Ko kura min n'a nana diinɛ la, a bɛ dankari diinɛ la, o ye jumɛn ye? A bɛ kuranna fɔ ɲɔgɔn ɲɛ, walima a bɛ hadisa fɔ ɲɔgɔn ɲɛ. O tuma o de ye bid'a lagosilen umuman. Mais ni Ala sɔnna, ɲɛfɛ a bɛna walanwalali di nin bɛɛ lajɛlen na. Mais a ko fɛn minnu ye ɲɛnamaya kow ye, fɛn minnu ye diɲɛ kow ye, bon, ni a tɛ na ni tiɲɛni ye, a tɛ fɔ o ma ko bid'a jugu min fɔra hadisa la, i n'a fɔ kalan système ka anzimati ta'lim, kɛcogo kura minnu bɛ kalan na ni o kun tɛ ka kɔrɔ, ani baara ko kura minnu bɛ baara kɔnɔna la, ani sojɔw o n'a ɲɔgɔnnaw, dɔgɔtɔrɔyaw o n'a ɲɔgɔnnaw, ko kura minnu bɛ diɲɛ ɲɛnamaya kow la ni a tɛna ni tiɲɛni ye, a bɛ adamadenw ka vie de dilan, a bɛ société de dilan, a bɛ na ni lafiya ye k'a di mɔgɔw ma, tiɲɛni t'a nɔfɛ, ayi, bid'a ko t'o la. Hali n'a sɔrɔ lɔgɔtan a bɛ fɔ bid'a, mais sariya la a fɔra ko bid'a min ye filibantiya ye, o tɛ boli olu hukumu kɔnɔ. ومن ثم فكل محدثة بهذا المعنى الشرعي بدعة ضلالة ولم يقع خلاف بين العلماء في ذلك. O kuma ko kura min n'a sentira diinɛ la, a bɛ silamɛya lasiliw fɔ ɲɔgɔn ɲɛ, a bɛ hadisa fɔ ɲɔgɔn ɲɛ, a bɛ kuranɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛ. Sɔsɔli tɛ dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ o ye filibantiya ye, wa o ye haramu ye. Awa, sɔsɔli t'o la. لذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فإنما خالف النصوص بدعة باتفاق المسلمين، وما لم يعلم أنه خالفها فقد يسمى بدعة. Ibn Taymiya ko درء التعارض, a ka kitabu dɔ bɛ yen ko درء التعارض, a k'o kɔnɔ ko fɛn o fɛn n'a ye nɛsiw fɔɲɔgɔnya, a ye kuranna nɛsi fɔɲɔgɔnya walima a ye hadisa nɛsi fɔɲɔgɔnya, ko o ye bida ye. Silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna o kan, o ye bida ye. Mais fɛn min n'a dɔnnen tɛ k'a fɔ k'o bɛ hadisa fɔɲɔgɔnya walima a bɛ kuranna fɔɲɔgɔnya, ko قد لا يسمى بدعة, ko a tɛ se, a bɛ se ka kɛ o t'a fɔ ma ko bida. I y'a faamu? وقد سعى عدد من العلماء إلى وضع تعريف جامع للبدعة مانع لغيرها. Kuma dɔnnibaw o ye taarifu damadɔ fɔ bid'a la, bid'a min ye bid'a jugu ye, a taarifatu ka ca. Bon, فمن ذلك تعريف العز بن عبد السلام. Dɔnnibaaba dɔ bɛ yen ko Al-Izz bun Abdussalam, a ka kitabu kɔnɔ, ni o ye قواعد الأحكام, a k'o kɔnɔ, ale ko ko bid'a ye jumɛn ye? فعل ما لم يعهد في عصر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي منقسمة إلى واجبة ومحرمة ومندوبة ومكروهة ومباحة، والطريق في ذلك أن تعرض البدعة على قواعد الشريعة. Ale bid'a taarifu kɛ jumɛn? Ale ko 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 fɛn o fɛn n'a kun tɛ Ala kira tile la صلى الله عليه وسلم, ale ko o de ye bid'a ye. Bon, ale ko bid'a bɛ tila ka taara sigiyɔrɔma damadɔ ma: wajibi ani haramu ani mustahabu ani fɛn kɔnɛ ani fɛn dagalen. O tuma ale ye bid'a bila sariya kiiri minɛn duuru in kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen. Kuma ko o bɛ dɔn cogo di? A bɛ dɔn cogo di k'a fɔ nin bid'a in ye wajibi ye, nin bid'a in ye haramu ye, nin bid'a in ye ka taa? K'o bɛ dɔn cogo di? O kuma k'a bɛ suma sariya, ayiwa, ka kayidaw de ma. A bɛ bila sariya minɛn nin kɔnɔ k'a lajɛ, ani kiiri min ka kan, o kiiri bɛ d'a ma. O kuma o b'a yira k'a fɔ Al-Izz ibn Abdussalam من الموسعين لمعنى البدعة, mɔgɔ minnu ye bid'a kɔrɔ fɛrɛ, ale sen bɛ olu la. Al-Imam Ash-Shatabi, ale fana ye taarifu fila fɔ bid'a la, o taarifu fila bangelen don. التعريف الأول قوله: طريقة في الدين مخترعة تضاهي الشريعة، يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله عز وجل. الإمام الشاطبي ale ko bid'a taarifu la ko taasira don diina la, taasira kiriyelen ye, taasira dɔ fabriqué diina kɔnɔ min kun tɛ yen, fɛn min fana don ani sariya bɔlen don. I y'a faamu? A fɔra an ka fɛn dɔ kɛ, e bɛna ni ko kura wɛrɛ ye, a ma fɔ an ka min kɛ, min ni sariya ka ko dɔ bɔlen don. I y'a faamu? Bon, pour que ko k'a dabɔ Ala batu kama, ko yalasa i na se ka Ala batu kosɛbɛ kosɛbɛ, yalasa dɔ na fara i ka Ala batu kan, mais i bɛ ko min kɛ, lasili foyi t'a la. Ale bida taarifu kɛ o ye. وتعريف الثاني, a ko طريقة في الدين مخترعة تضاهي الشريعة، يقصد بالسلوك عليها ما يقصد بالطريقة الشرعية. Kuma nin n'a ka taarifu dɔ in ka surun, mais différence dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ale ko bid'a ye taasira kirilen de ye diinɛ la, ani sariya bɔlen don. I b'a kɛ fana ka Ala bato, ka Ala ɲini n'a ye, i n'a fɔ a fɔra i ka min kɛ, i bɛ Ala ɲini n'o ye cogo min na. Nka a ka taarifu fɔlɔ in na, a fɔra i ka min kɛ, i bɛ dɔ wɛrɛ kɛ ka fara a kan min ma f'i ɲɛna, pour que dɔ na fara i ka alabatu kan, mais lasili foyi t'a la diinɛ la. I bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min n'o bɔlen don, yalasa awa i na mubalaga kɛ ka danna seli kɛ Allah subhanahu wa ta'ala batuli la. A ka nin taarifu filanan, o ye ayiwa i filɛ ka ko kura filanan min kɛ nin ye, fɔlɔ min bɛ yen nɔ ni nesi b'o la kuranɛ kɔnɔ, nesi b'o la hadisa kɔnɔ, i b'o kɛ ka walasa i ka baraji min sɔrɔ, o tuma i bɛ nin ko kura in fana kɛ pour que i n'o baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ, k'a sɔrɔ lasili foyi t'a la awa diinɛ kɔnɔ. ومن ذلك أيضا تعريف الحافظ ابن حجر. ابن حجر fana ka تعريف la, ابن حجر العسقلاني، فتح باري مؤلف, n'o ye Bukhari sharha ye, ale ko ما أحدث وليس له أصل في الشرع. Ale ko bid'a, ko kura min n'a sendila diinɛ kɔnɔna la, mais lasili foyi t'a la, dalu foyi t'a la, bolomadayɔrɔ foyi t'a la diinɛ kɔnɔ, ale ko k'o de bid'a ye. ومن ذلك أيضا تعريف الحافظ ابن حجر ابن رجب رحمه الله، وهو ما أحدث مما لا أصل له في الشريعة يدل عليه. Ale ka taarifu ni Ibn Hajar ta in ka surun. Ibn Rajab ale ko bid'a ye fɛn min ye, ko kura min n'a sindila, lasili foyi t'a la ayiwa sariya kɔnɔna la. N'a fɔra lasili t'a la, kɔrɔ dalilu t'a la, boloma dayɔrɔ foyi t'a la, i tɛ se ka foyi fɔ k'a fɔ ko y'a dalilu ye, ni awa dɔnnibaw b'o minɛ. Kuma ale y'a taarifu kɛ ten. وغير ذلك من التعريفات التي اجتهد فيها العلماء رحمهم الله لتكون معيارا ثابتا ومرجعا واضحا لتحديد حكم المحدثات المستجدات والمبتدعات المخترعات. Kuma taarifu ka ca. N'i ye dɔnnibaw ka kumakan lamɛn bida taarifu la, i bɛ taa sɔrɔ différence bɛ ayiwa u caman ta ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la, u bɛ ɲɔgɔn bila awa yɔrɔ dɔw la. O tuma, mais a mana kɛ cogo o cogo, bɛɛ kɔni bɛnna nukuta min kan, Ala kira ko bid'a min ma ko كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار, o fɔra bid'a ma, bid'a min تخالف أصول الشريعة, ko kura min n'a bɛ dankari diinɛ la, a bɛ kuranna fɔɲɔgɔnya, a bɛ hadisa fɔɲɔgɔnya, bɛɛ kɔni bɛnna o kan, bɛɛ bɛnna o kan. Mais sisan, ko kura min diinɛ kɔnɔna la n'a tɛ dankari diinɛ la, a tɛ hadisa fɔɲɔgɔnya, a tɛ kuranna fɔɲɔgɔnya, contraire, a dalu yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ hadisa kɔnɔ, a dalu bɛ se ka sɔrɔ aw hadisa kɔnɔ, hali n'a sɔrɔ dalu jɛlen tɛ, mais a bɛ se ka bɔ a la عن طريق الاجتهاد. O kuma sisan, kuma bɛna k'o de kan بين الفريقين, groupe fila ni ɲɔgɔn cɛ, الموسعون لمعنى البدعة, minnu ye bid'a kɔrɔ fɛrɛ, bid'a ɲuman bɛ yen, bid'a jugu bɛ yen, ani المضيقون لمعنى البدعة, minnu bɛ bid'a kɔrɔ koro, ko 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 kura ko kura diinɛ la, a bɛɛ haramu. Kuma ni Ala sɔnna, kuma bɛna kɛ o groupe fila in kan ɲɛfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O kuma تحرير محل النزاع, تحرير محل النزاع, sɔsɔli min bɛ dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ bida yɛrɛ kɔrɔ la, kuma sɔsɔli bɛ nukuta jumɛn yɛrɛ la بالذات؟ لقد تعددت تعريفات البدعة واختلف العلماء في صياغة تعريف جامع لها مانع لغيرها، ويرجع ذلك لاختلافهم في تنزيل بدعة الضلالة على كل محدثة ذات صبغة دينية لم تعهد في الصدر الأول، غير أنها لا تخالف نصوص الشريعة الإسلامية وقواعدها ومقاصدها، فهل هي بدعة ضلالة أم لا؟ Dɔnnibaw kɔni u ye taarifu caman fɔ bida ko la, taarifu caman. Bon, taarifu ninnu أحيانا u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ awa yɔrɔ misɛn dɔw la. A ko ale yɛrɛ ka faamuya la, sɔsɔli bɛ segin ka taara min ma sisan, Ala kira ye bida min fɔ k'a fɔ كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, filiban bida min ye filibantiya ye. Sisan ko kura o ko kura mana na ni diinɛ ko don, o bɛɛ de bɛ kɛ ni a kun tɛ alakira tile la sallallahu alaihi wasallam, a kun tɛ sahabaw tile la, mais a tɛ kuranna fɔɲɔgɔnya, a tɛ hadisa fɔɲɔgɔnya, a tɛ dankari diinɛ la. Yali o an b'a fɔ ko kura in bɛɛ lajɛlen ma ko filibantiya wa? Bid'a min don, filibantiya bid'a don, walima a dɔw bɛ se ka kɛ bid'a ɲuman ye, a dɔw bɛ se ka kɛ bid'a jugu ye. Sisan sɔsɔli bɛ yɔrɔ de kan. Ko kura min nana diinɛ la, a kun tɛ yen salafu salihinaw tile la, a kun tɛ yen. Yali an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ alakira ko filibantiya, ko kura min ye filibantiya ye, o bɛɛ lajɛlen bɛ don kɔnɔ wa, walima ayi, dɔw bɛ se ka don a kɔnɔ i n'a fɔ dɔw tɛ se ka don a kɔnɔ? O tuma ikhtalafati manahijul ulama fiha ala thalathati madahib. Dɔnnibaw tilala o yɔrɔ la sigiyɔrɔma saba. Al-madhhab al-awwal يرى كثير من العلماء أن المحدثة الجديدة وإن كانت في الدين قد تكون ممدوحة وقد تكون مذمومة، والمقياس في ذلك الاجتهاد والبحث في دلالات نصوص الشريعة وإشاراتها حول هذه المحدثة أو ردها إلى مثيلاتها في الكتاب والسنة عن طريق القياس. Kuma dɔnniba dɔw y'a yira groupe fɔlɔ, o kuma an ko taasira saba de bɛ dɔnnibaw bolo a la. Taasira fɔlɔ, olu y'a faamuya k'a fɔ ko kura o ko kura, hali n'a sɔrɔ diinɛ ko don, a bɛ se ka kɛ ko kura tanunen, a bɛ se ka kɛ fɛn lagosinen. O kɔrɔ, a bɛ se ka kɛ fɛn lagalen i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ fɛn haramulen cogo min na. O bɛ dɔn cogo di? Al-ijtihad. Dɔnniba minnu dankelen minnu bɛ diinɛ kɔnɔna la, lahum ahliyatu al-ijtihad, mɔgɔ minnu ka daraja sera ka ayiwa silamɛya ka sariya gafew lajɛ, ka adilaw lajɛ, ka kiiri bɔ a kɔnɔ, walima ko kura min bɛna ka kiiri ɲini k'a don a la, mɔgɔ minnu sera o degré ma, i n'a fɔ sariti bɛ olu la, an tɛna an da don o la. Mɔgɔ minnu sera o degré ma, o tuma o de b'a lajɛ, o de b'a lajɛ ka kiiri ɲini k'a don fɛn na. Fa in shabahat li jaizati fa jaiza, fɛn minnu dagalen don, n'a n'o o dɔw bɔra ɲɔgɔn fɛ, fɛn dagalen dɔ bɛ yen nɔ, o fɛn bɛ kɛ kun min kama, o bɛ nin fana la. O fɛn bɛ nafa min lase silamɛw ma, o fɛn bɛ nin fana la. O tuma o n'a fɔ nin bɛ bɛn. Wa in shabahat al muharramati fa muharrama, o tuma n'a ni fɛn dɔ ye, fɛn min kiiri, fɛn min bɛ yen nɔ ka kɔrɔ, n'a dalu fɔra la hadisa kɔnɔ, dalu fɔra la kuranɛ kɔnɔ, o tuma ni o de n'a bɔlen don, ni haramuyara parce que nin kɔlɔlɔ in b'a nɔfɛ, o fɛn kelen bɛ nin fɛn kura in fana la, o tuma o fana labila haramuya minɛ kɔnɔ. O tuma o tɛ ɲa fo ɲɛmajɔli. Wa haula'i humul muwassi'una liman al-bid'ah, o tuma olu de ye a ye tɔgɔ min fɔ olu ma k'a fɔ mɔgɔ minnu ye bid'a kɔrɔ fɛɛrɛ, a bɛ se ka kɛ ɲuman ye, a bɛ se ka kɛ juguman ye, awa olu ye nin taasira in ta. Al-madhhabu thani يرى فريق آخر من العلماء أن كل محدثة في الدين غير معهودة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته رضي الله عنهم والسلف الصالح محدثة مذمومة وبدعة ضلالة. Groupe filanan walima taasira filanan, olu y'a faamu k'a fɔ ko kura o ko kura diinɛ la, n'a kun tɛ alakira tile la, a kun tɛ sahabaw tile la, k'a bɛɛ lajɛlen ko kura min don, a lagosilen don, wa filibantiya baara don. Olu ye al-mudayyiquna li ma'na al-bid'a, parce que la'anna lil bid'ati indahum hukma wahidan wa huwa al-hurma kama taqaddam. Olu ka faamuya la, bid'a ye n'a fɔra nin ma bid'a dɔrɔn, fɛn fɛn ye ko kura bid'a turu, wa a bɛɛ haramu. Ko kura o ko kura n'a sendila diinɛ la, a bɛɛ filibantiya, a bɛɛ haramu. Bon, sisan nin taasira saba in, nin taasira fila in, olu ka ikhtilafu a ko haqiqiyun wa laysa lafziyan, wal khilafu bayna al fariqayni haqiqiyun wa laysa lafziyan. A ko ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ sɔsɔli, o ye haqiqa yɛrɛ de ye, donc lafzi tɛ, bi mana kɛnɛkan sɔsɔli tɛ, haqiqa yɛrɛ de don. Muradu ye u ka kuntilenna tɛ kelen ye fiyewu, parce que maa fɔlɔ ninnu, olu y'a faamu k'a fɔ ko kura mana na, an tɛ sina k'a fɔ haramu don. tɛ sina ka bila haramuya minɛn kɔnɔ. Ayi, a bɛ lajɛ de ji ɲɛma jɔlen na. I y'a faamu, a bɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen de la ka kiiri ɲini k'a don a la. Mais gurupu filanan, olu kɔni y'a faamu fɛn fɛn ko kura diinɛ la, a bɛɛ filibantiya, ka d'a kan a kun tɛ ka kɔrɔ, a kun tɛ alakira tile la, alakira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ. O tuma ninnu ka yɛrɛɲɛli tɛ kelen cogo si. Madhabu sabanan, ko kura hukumu kɔnɔ, hunaka fariqun akharu min al-ulama yara anna al-muhdatha fi ad-din in kanat mimma yandariju tahta usul ash-shar' wa tadullu alayhi an-nusus bil-isharati wat-talmih wal-ijmal fa innaha la tusamma bid'ah wa innama yutlaqu alayha al-hukmu ash-shar'i alladhi yunasibuha faqad yakunu al-hukmu wajiban aw mustahabban aw jaizan. O tuma taasira sabanan, dɔw y'a faamu k'a fɔ ko kura min n'a kɛra diinɛ la, n'a tɛ sariya fɔɲɔgɔnya, bal an tariqil qiyas, qiyasu yɛrɛ sira fɛ, a dalu a bɛ se ka suma fɛn ɲuman dɔ ma. I y'a faamu, o tuma k'a tɛ fɔ ma bid'a. Ko kura min n'a nana diinɛ la, dɔnnibaaw y'a ye k'a fɔ nin ka ɲi, nin bɛ bɛn, olu ko k'a tɛ fɔ ma bid'a. Tɔgɔ wɛrɛ de bɛ ɲini k'a da a la, o tuma kana fɔ ma bid'a. Kiiri bɛ ɲini k'a don a la, a bɛ se ka kɛ wajibi ye, i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ kiiri wɛrɛ min tɛ wajibi ye, o tuma k'a tɛ fɔ ma bid'a. Bon, sisan gurupu fɔlɔ mɔgɔw ani gurupu sabanan mɔgɔw, sɔsɔli b'olu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min na, o ye olu bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ fɛn kura min n'a tɛ dankari diinɛ la, n'a tɛ dankari diinɛ la, a bɛ se ka kɛ ɲuman ye. Mais sisan a bɛ wele bid'a wa walima a tɛ wele bid'a? Ahan, sɔsɔli bɛ yen dɛ. Ninnu ko a bɛ se k'a fɔ bid'a ɲuman, ninnu ko la, tɔgɔ wɛrɛ de bɛ da a la, a tɛ fɔ bid'a. Parce que olu fɛ, n'a fɔra bid'a dɔrɔn, o ye ko kura min n'a bɛ awa dankari diinɛ la. O tuma nin sigiyɔrɔma saba in de don. Sigiyɔrɔma fɔlɔ, olu y'a ye k'a fɔ ko kura bɛ se ka kɛ bid'a ɲuman ye, i n'a fɔ ko kura bɛ se ka kɛ bid'a jugu ye. Ko kura a bɛ se ka kɛ ɲuman ye, a bɛ se ka kɛ juguman ye. Madhabi filanan mɔgɔw, olu ko ko kura bɛɛ a bɛɛ juguman. Ko kura o ko kura n'a sen tɛ diinɛ kɔnɔ, ɲuman, awa ɲuman t'a la, a bɛɛ juguman. Bon, madhabi sabanan mɔgɔw ko ko kura sentinen a bɛ se ka kɛ ɲuman ye, mais n'a kɛra ɲuman ye, a tɛ fɔ a ma bid'a bilen. O tuma taasira fɔlɔ mɔgɔw ani taasira filanan mɔgɔw, olu kɔni tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu, u ka kuntilenna tɛ kelen. Mais taasira sabanan ye mɔgɔw, olu ni fɔlɔ mɔgɔw, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, u bɛ ɲɔgɔn bila yɔrɔ dɔ la. U bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na, ko kura min n'a tɛ dankari diinɛ la, bolomadayɔrɔ b'a la, a bɛ se ka kɛ ɲuman ye, i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ juguman ye. Mais sisan tasmiya tɔgɔ in dɛ, olu ye ɲɔgɔn bila yen de. Fɛn kura sentinen min ni bolomadayɔrɔ b'a la, a tɛ dankari diinɛ la, o tuma ni a dagara, dɔnnibaaw ko a bɛ daga. O tuma taasira fɔlɔ mɔgɔw, olu b'a fɔ ma bid'atun hasana, donc bid'a ɲuman. Mais taasira sabanan mɔgɔw, olu ko naam, fɛn kura min n'a bɛ se ka ni dɔnnibaaw y'a la daga, wayi, a bɛ daga, mais a tɛ fɔ a ma bilen ko bid'a. O tuma tɔgɔ wɛrɛ de bɛ ɲini ka don a la. O tuma olu ka khilafu lafziyun la haqiqiyun. Kuma ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna, waati sera sigi wɛrɛ kuma gurupu fila in, almuwassi'una li ma'na al-bid'a wal mudayyiquna li ma'na al-bid'a, ani minnu ko ko kura min ni dɔnnibaaw y'a la daga, a tɛ fɔ a ma ko bid'a bilen. Ni Ala sɔnna, a bɛ la ni bɛɛ lajɛlen ka dalu ye, insha Allah. Sigi nata in, ni Ala sɔnna, an da bɛna se o ma. Ala ka ayiwa sigi wɛrɛ yira n na si ni kɛnɛya la. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka ninnu sabati. Minnu fɔra ni sawaba don, alhamdulillahi rabbil alamin, Ala ka bɛn sema don, Ala ka ɲama don. Xataw minnu bɛ ala, o ye dɔnni dɔgɔya ye ani ayiwa iblisa ka tiɲɛ. Na'udhu billahi minash shaitanir rajim. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A ye to an ka kalan, seli suran kalan kɛ ko an ka kalan. An ka Ala dɔn. Ko ni k'i bɛ Ala fɛ, i bɛ Ala kira fɛ, wa n'i ma kalan, I tɛ Ala dɔn. Ko ni k'i bɛ Ala fɛ, i bɛ diinɛ kuma fɔ, wa n'i ma kalan, I tɛ Ala dɔn. Ko ni k'i bɛ kiti kɛ, silamɛ kiti tigɛ, n'i ma kalan, I tɛ Ala dɔn. A ye to an ka kalan, an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan, an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan kɛ, kuranɛ kalan kɛ ko an ka kalan. An ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan, a hadisa kalan kɛ ko an ka kalan. An ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan, seli suran kalan kɛ ko an ka kalan. An ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan, an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan, an ka Ala dɔn. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم